balima Burkina Bew ani nyokuma ani balima Maliens ni vidéo tellement de bi samedi 6 décembre 2025 aywa ko sharia kuralo tara Burkina Faso no ye peine de mort yi o koro ni mami dankarke mami na dankare be ki farana oh u ya décision ta mena vidéo kalanga je kala menyo fe me fe Burkina be ka vidéo na je Malien be ka vidéo na je ay ni vidéo kolongolo capitaine Ibrahim Traoré ka vidéo na me Malien be la je lengala me décision mi tara Burkina anga jangala me. Et entre autres innovations majeures qui est d'abord le rétablissement de la peine de mort ainsi que de sa procédure d'exécution pour un certain nombre d'infractions qui sont la trahison, savoir les Burkinabés qui prennent les armes contre leur pays, les actes de terrorisme, les actes d'espionnage, etc. Donc c'est pour un certain nombre d'infractions que la peine de mort a été rétablie. Mamoun nye marfata ni Burkina Bedo nous marfata Burkina contrôle. C'est-à-dire ni marfata ta Burkina ke ni contrôle ni minena ou la o koro ka foke e ka je bana peu fen korodi abela jeli ya na korodi hakilna nyumandu parce que ali korane kono ni dangari ke mala dangari ga ngake ifanana di ali amerikia ni ma fa ifana bi fa ali amerika o chiedi ite kada madeu ni kena karababo ko ifana ka tuti o manga ngake o chiedi oui, tiens de. Bon, oui, et à détail du Choromina, koni mami marfa reta, iga jamana contrôle la, ko Burkina contrôle la, ko korokoye jamfantide, ko ef Dakar kan ake ela ni minena ko Dankare kake ela. Koni minena jatke wali fena, koni minena tukuni, ko pende morbe ke ila, koni minena keni bina jaraka mwoyi. Bo ora la sisa mena wala like ay ni video kolungulu Burkina président ka soro na ye jatike wale mogo mina na ye tero mina dongodo aya fo Burkina président ngena capitaine Ibe ngena capitaine Ibe I ko kadine segu tungara yi wallahi Burkina bo ayene bonya nete fisiri wali Burkina be do ko manne de nete Burkina be do fede munu me mana ko la ko manni mais Burkina be majorité be mogo nyumandi. Les Burkinabés sont très sérieux. Mais Adama Dim, Moko Kratoko, Moko Kuntan Bissi Morocco. Sur le Burkinabé, Oronde. Mais mon frère, capitaine Yana, que Dieu bénisse les capitaines d'abord. Mais d'où que capitaine y est, à la Kanafou Ikila. Bon, capitaine Ibe, aya fo capitaine Ibe Yana. Nengabe Woro de la Koina. Mais no Orofo, Aukana, Abe Nabake, Awa Kolosorola. Ne Awe. Et tero ka mogo mine ko juger ay kuma na mede na ya mine na bi se ka mu faka dogo la bi se ko ke peut-être parce que o de be ka ke o Mali be ki denku faka dogo la Burkina Faso be ki denku faka dogo la na gani mbolo akumbe to logique kan mais na akode kaba ke publiquement de sisa ko kataka bina jaraka mogo nunu mine ku don kaso la Burkina Faso ko ka tu juger Burkina Faso ku bo Burkina télévision so la koko olu mine koko olu faga ali Ameriki toke me ka tien de fana de u ba ke mun na olu bende imal na ya ke dongo do aya fo capitaine ngena na ye teretro mine dongo do ku juger ku photo ira kon ne be na faga na ye u faga u mana Burkina surasi fefe mine u be kulushi ni kuluki bula bu humilier quoi. Ubu humilié, ubu nyenama jole uba bosso. Je vais être très direct avec vous. Akana erreur kede. Burkina ka ko kadinge de. Ashi mo mun flash tout fait. Ne tout fait billahi. Ala yabe benga ngela. Mais ne be tien fo peut-être atena dia Burkina be doye. Un giga munumbe oluta famia. Mais na ala o chi dongo do. Au ka do ni mo nun jijella. Parce que ne munu mai na u mine e uya marfa le takuba okele na u mine afana bu faka c'est tout amase akunu yo parce que abu jijeli munke abu lo code be ko noya na ba kolosi ça va se retourner contre vous-même na ye jatke wale mogo mine Burkina dongo do ube Malla dongo do maligao aka asimi ko ta kana doni jikara doni feina de asimi ko ta ne ka klata ni tate klingi mais kana ni ngede
kana ni yɔrɔ ni kɛ dɛ jatigɛ wale mɔgɔ ta a y'a kɔlɔsi la n'a ye Bila Jara ka mɔgɔ minɛ don o don u bɛ Burkina sɔrɔsi fɛn fɛn minɛ u b'u humilier n'u ye Burkina sɔrɔsiw minɛ k'u humilier c'est-à-dire que a bɛ problème créer ni Burkina population yɛrɛ cɛ parce que opposant politique minnu bɛ extérieur la u b'a ta ka kɛ kɛlɛkɛbere ye a b'i kogoya hali armée yɛrɛ kɔnɔmɔgɔw ye i ma américain bolila ka bɔ Afghanistan ne bɛ ka kuma n ka domaine de kan mɔgɔ tɛ réseau kan mun bɛ n domaine dɔn ne moi je parle de la théorie de complot voilà ne ka doctorat basé len b'o de kan ah oui an tɛ kuma n kun fɛ dɛ a Burkina ka di ne mais n bɛ ka mun fɔ a kana da ne dala kana dɛ Burkina ka kɛ kɔrɔbɔ fɛn ye Burkina ka terreau minɛ k'a juger k'a fɔ ko k'a bɛna faga da k'a faga fana terreau ka dɔn k'a fagara u fana bɛ Burkina sɔrɔsi mun minɛ u b'u juger u b'u humilier an tɛ ka fanga perdira de u y'an ka sɔrɔsiw dali min kɛ k'u kan tigɛ malien bɛɛ traumatisera n'u ye ko bɛ kɔla n'u y'a kɛ Burkina sɔrɔsiw minɛ don o don k'a k'u ɲɛnama joli la capitaine ni min kɔlɔsi billahi a bɛ mutinerie créer au sein de l'armée contre le capitaine même n'a ma kɛ a ka fuma pour ɲamɔgɔ de ye n'i ye ninnu ka mɔgɔ minɛ fagali daminɛ capitaine don o don i ka fanga bantɔla de n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna mun y'a Asimi sɔrɔ k'i ni sɔrɔ dɛ o bɛ k'i nɛgɛ hali billahi n'i donna ni jeu la don o don capitaine o y'i ka ko bannen de ye ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ne t'a fɔ n ka ko ja n'a Burkina bɛ mun ja n kana diya i ye yɛrɛ ala kana n diya i ye koyi mais ne bɛ tiɲɛ de fɔ ne tɛ kuma k'a ka ja mɔgɔ ye dɛ ne bɛ ka mun fɔ temps de don n'a ye terreau minɛ k'u bɔ Burkina RTB la don o don a tɛna fɛn bɔ jatigɛ wale mɔgɔ min ye marifa ta o kɔni jɔnnen bɛ ni saya de ye mɔgɔ min bɛ fɛn dɔ a yɛrɛ la ka taa a yɛrɛ faga o e b'o juger k'e bɛ peine de mort jumɛn k'o la nafa foyi t'o la n'i b'a kɛ a kɛ dogo la mais n'i y'u photo bɔ don o don u b'i ka Burkina sɔrɔsiw minɛ k'u photo bɔ ni Mali fana y'a kɛ don o don u bɛ Mali sɔrɔsiw photo bɔ n'olu y'i ka sɔrɔsiw ko bɛ ko la n'u y'a da i ka sɔrɔsiw kan Burkina sɔrɔsi baden de bɛ mɔgɔ ninnu bolo ne tɛ n da don a kuma la de capitaine mɔgɔ minnu bɛ k'i nɛgɛ k'i ka terreau juger terreau ka côté n'a y'u minɛ ne m'a fɔ n ka terreau faga dɛ n'a y'u minɛ aw faga n'aw bɛ se k'u faga aw faga mais n'aw photo labɔ don o don k'u ɲɛnama photo bɔ Sanogo ye nin kelen de kɛ ka bere rouge minɛ k'u ɲɛnama k'u labɔ ka tila k'u faga parce que c'est-à-dire que a bɛ ni bɛ kɔlɔsi ka population yɛrɛ bɛ sɔrɔsi minnu bɛ yen n'u somɔgɔw don u ni bɛ kɔlɔsi u bɛ wuli contre la bon n'olu fana wuli contre la n'i ko k'i bɛ a essayer k'olu bali kuma la ça va créer des tensions même au Burkina Faso i tɛ se ka tension min kunbɛn parce que tu seras obligé d'utiliser la force moi n'i ye force utiliser i bɛ obligé ka i yɛrɛ ka population de opprimer à ce moment i bɛna bɛɛ k'i jugu ye hali i bɛ goya dɔw ye i bɛ bali ka goya Burkina b'o ye ala tɛmɛ minnu bɛ k'i pousser ka kɛ supporter aradi ko minnu bɛ k'i pousser ka kɛ n'i y'a kɛ a bɛ jouer i ka fanga kan ni min kɔlɔsi coup d'état bɛ k'i la fana n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ capitaine ne ma deli ka kuma i fɛ tan cogo la dɛ je n'ai jamais parlé à capitaine directement comme ça c'est un couteau à double tranchant c'est le politologue qui vous parle aujourd'hui ni y'o photo bɔ don o don u bɛ taa Burkina sɔrɔsiw lajɛ u b'u langolo bɔ n'u ma kɛ i ka fuma pu u y'a kɛ américains na américains bolila ka bɔ Afghanistan u bɛna parce que n'i ye nin kɛ quoi a bɛ armée révoltée de fanga contre la quoi bon n'i ko k'i b'o fana kɛ n'i bɛ kɔlɔsi ka armée fanga tilancɛ bɛ bila i contre u b'a fɔ ko non ko capitaine de bɛ ka nasa ma donc mɔgɔ tɛ terreau ye dɛ terreau fana b'a fɔ i b'a dɔn terreau fana bɛ lamɛnna sisan Bila Jara bɛ bɔ dɔrɔn a b'a fɔ ah capitaine de y'a kɛ an kun tɛ fɛ ka nin k'aw la dɛ bon an fana bɛ obligé ka nin k'aw la bon n'u y'a kɛ dɔrɔn finalement l'armée va se sentir trahi capitaine i magadi bi capitaine i magadi ba i ko kadi i magadi bi ay jeli makadi bi de i ko kadi be hali soso tiki tellement i jeli makadi bi soso yɛrɛ min ye dɔrɔn bi nisɔndiya bɛ yɛlɛ mais billahi capitaine i bɛ ka taa sira min kan n'i ma sira bila i bɛ mangoya sɔrɔ capitaine i bɛ hali wulumusonin bobi i bɛ mangoya ka tɛmɛ a kan n'a ma kɛ ne tungaraden ye k'a fɔ ko tout ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin n'a ye Burkina bɛ mun ja parce que aradi kow de bɛ aw nɔfɛ tile fila in na ne ɲɛ b'a la o côté de Burkina côté de Mali n'i ko capitaine dɔrɔn wururu a dɔw bɛ bɔ de wururu ka na moi j'aime le capitaine mais je dis la vérité je dis ce qui est bien pour le capitaine ne tɛ saga ko n bɛ tugu mɔgɔ kɔ dɛ parce que j'ai la tête pour réfléchir je donne mon avis et je donne des solutions voilà ne t'aw dɔrɔn de o y'o côté a ko ni mɔgɔ min tɛ Burkina fɛ k'o tigi fana kan ko k'a faga de
A ko ni mɔgɔ min tɛ Burkina fɛ espionnage ou bien parce que n'a ma kɔlɔsi ko peine de mort bɛ kɛ ko minnu fara tɛ Burkina fɛ parce que opposant minnu bɛ capitaine contre la o caman de jatelen bɛ i n'a fɔ olu ye espion de bon o opposant joli bɛ Burkina Faso c'est des milliers de Burkinabé e bɛ se k'o bɛɛ faga ne y'o bɛɛ kelen-kelen sɔrɔ k'u fagali daminɛ Burkina bɛɛ bɛ wuli contre la k'i gɛn ka bɔ fanga la fagali yɔrɔ in i bɛ jateminɛ kɛ nin k'a la ne m'a fɔ ko fagali tɛ kɛ fagali bɛ kɛ mais c'est à dire que fɛn dɔ bɛ i b'a kɛ il faut voir les deux côtés e bɛ ka fagali mun kɛ k'e bɛ jatigɛwale mɔgɔw faga e y'u faga o a tɛ dabila hali ni y'u lajɔ k'u ɲɛnama lajɔ k'u photo bɔ ka marifa ci u la o t'a dabila Mali armée bɛ tile k'u faga k'u julankolo bɔ est-ce que u y'a dabila o b'a dabila donc capitaine i b'i ka kɛlɛ minɛ contre i ka kɛlɛ fɛ que Dieu te bénisse mais i bɛ ka taa terrain mun kan n'i ye terrain minɛ ne ma fɔ i k'u faga dɛ parce que kunfin den dɔw bɛ yen o bɛ taa fɔ Segu Tunkara ko non capitaine kana terror faga m'a fɔ n k'a kana faga dɛ a kana taa n ka video tigɛ ko ɲugu dɛ Segu Tunkara m'a fɔ k'a kana faga dɛ n'a y'u minɛ aw ɲɛnama n'a ka d'a ye aw minɛ aw tobi k'u ɲimi yɛrɛ moi je ne dis rien m'a fɔ n k'a kana taa n ka video tigɛ dɛ ko Segu Tunkara ko kana taa terror ko kana se terror ba m'a fɔ dɛ n ko de aw kunu u photo de yira ka tila k'a fɔ k'a b'u exécuter n ko aw kunu de kɛ n'a y'o kɛ bilahi u b'a kɛ Burkina sɔrɔsiw la mais n'u y'a kɛ Burkina sɔrɔsiw la n'u y'a ka sɔrɔsiw minɛ dɔrɔn u b'a k'u la bon n'u comptera ka k'u la finalement ça va révolter l'armée contre toi hali Amérique min ye première puissance ye o ye Ben Laden faga o ma sɔn ka photo yira ils ont peur parce que mɔgɔ ninnu tiɲɛni dɔ ka bon quoi ils peuvent faire des dégâts énormes n'i y'a kɛ capitaine don o don u bɛ dégâts u bɛ bilahi i b'a ye jugu bɛɛ b'i ɲɛsin Burkina ma sa u bɛ ɲinɛ Mali kɔ. Il va même oublier le Mali. Tout le monde va partir au Burkina. Je ne veux pas que cela t'arrive, mon capitaine. Quel est Kenny? Quel est Doussou? Doussou, Angana Doussou la Aklinia. Fakali Kokman Bida. Fakali Kain. Oui. Nere Bolo. Mogo mana na follow chouyo de Kanga Faka. Bon, mogo, kone mogo ne marfa ta Burkina Koko be Faka. Bon, mogo ken mana marfa kenta, marfa tigif. Ni mogo mi marfa kenta, aye saya ni balo kenke. Moi, je ne dis rien sur ça. Naye mogo mi mine, marfa chiyoro la, ko faka ka marfa tabulu. Mais ka mogo mine, ka marfa mine la, katla ka nyana mabo katla ka faka. Ako no kede. Mbesiki kumainka. Ma faka na mogo faka de. Naye mogo ko marfa babulu, kabe kaka sorosu faka. Naye tigi mine ya faka woro la. Ako kana ta jije, kabe ta photo ira, aka jije ma meke ni donde, amina ta nkala ndonde, billahi ni aka te marchi. O nega kumakandi. Bon, ibe ka pende, ibe ka mun fana fɔ tuguni ko mɔgɔ minnu ye Burkina janfa ne bɛ ka siran kelen de ɲa a kana taa kɛ la chasse aux sorcières contre les opposants politiques. Burkina politicien tilancɛ cité capitaine fɛ a tilancɛ cité fɛ bi parce que olu tubabu ka mɔgɔ de parce que la France a occupé le Burkina pendant plusieurs années. Burkina au Mali o bon mɔgɔ minnu bɛ Faransi ka côté la n'olu bɛɛ kɛra ennemi ye ko k'o bɛɛ faga capitaine bɛ Burkina bɛ tilancɛ bɛɛ faga ni y'o kɛ tuguni ni y'o kɛ ni min kɔlɔsi bɛ taa ni ye CPI la n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ capitaine ces blancs là sont plus forts que nous tous k'u bɛ k'an kɛlɛ o tɛ k'an kɛlɛ n'u ko k'u b'an kɛlɛ don o don u bɛ se k'a ka fangaw bi ça c'est clair n bɛ ka tiɲɛ de fana moi je connais la capacité de ces gens là k'u dɛsɛra na o ma dɛsɛ na kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ hali réchauffement ma daminɛ. C'est une guerre qui va durer, qui n'a même pas commencé d'abord. On est qu'à conseiller que Moromi connaît Jamana Janfa, qu'on a peine de mort qu'il a. Connaît Jamana Janfa. Ah, mon côté capitaine fait un coco chite Burkina, côté Burkina refait. Bon, finalement, avec la code, bon, on a coloché avec la Burkina, tous les opposants vont se retrouver avec la peine de mort. Et ça va gâter tous les combats. Parce que je vois le pouvoir militaire est allergique aux critiques. Bon, critique que l'on a fait na faut lui façon de djougouye, peine de mort beta gagner sur l'uma. Et puis c'est qu'on befra. C'est des milliers de personnes. C'est tellement la France nous a infiltrés. Ça, on devait prendre du temps. Tant de kunanga taka ni peine de mort qu'on étudier. Et puis quand a quelque chose du mena.
Ni Mogomi Keni Menana Marfatioro la Kifra. Moi, je suis d'accord. Celui qui tue doit être tué. Je suis d'accord. Mais, côté politique, il y aura mina koni Mogomi te Jamana fait. Quoi qu'il y ait ka peine de mort qu'il a. Il y a des milliers de personnes qui ne sont pas d'accord avec Ibi. Au bébé tra, au bébé. Bon, ni okibo befra, il m'a pinochetay. C'est des choses avec un sens. Parce que, fin de béba, loi de béba, t'as mis colossabé, avait répercuté et reka. Donc, moi, je pense que c'est un couteau à double tranchant. Mais, les autres, je suis d'accord. Même dans le Coran, le Coran, il y a fallu quelqu'un à faire. Ma femme, il y a quelqu'un à faire. Aïe, ni moi, il fallu quelqu'un à faire. Mais quand il y a quelqu'un parce que quand on dit les traîtres, parce que tout le monde oppose l'endo, que ce soit au Mali, au Burkina et au Niger, monde oppose l'endo, nous ne pouvoir là, yolu beke façon de djugouye, que ce soit au Burkina, que ce soit au Mali, que ce soit au Niger. Moi, je n'aime pas Assimi Goïta, mais je ne suis pas un traître. Je peux mettre, mais c'est un peu le correct quand tu traîtris. Parce que moi, donc, Assimi Goïta, tu tiens. Bon, naya ke, au bureau, be bo au rod là. Parce que naya mogo de faka ko peine de mort, parce que ko na raklanta te klingi. Les gens, mogo kolelo no nyongona quoi. Les gens, lien parenté be mogo no nyon quoi. Ibita soro dobe capitaine yereka. Il y a des grands supporters des capitaines. Ibita soro au Balma dobe ou te capitaine fait. Bon, netaro Balma faka. Finalement, il détesté. Lien parenté be mogo no nyon de. Côté marfatiku tama. Mais côté politique, il ne faut pas que la peine de mort et instrument doye pour éliminer ses opposants. C'est un truc qu'il faut beaucoup étudier. Je ne dis pas d'abandonner la peine de mort. Ne pas faire la peine de mort. Peine de mort, quand Burkina, bravo. Mais, il faut bien étudier ça là. On n'est qu'à conseiller. Que Dieu bénisse le Burkina. On n'est qu'à Knatadi. En tant que politologue. Moi, je ne suis pas un alarmiste. Je ne suis pas un réactionnaire. Je suis un analyste politique. Mais, on de dit. Mais quand moi, domaine, domaine maîtrisé. Moi, je n'ai pas froid de dire la vérité à qui que ce soit. Peut-être Burkinabé dobe réaction boulot. Ah, c'est là, il veut pas que les. Moi, non, moi, je ne suis pas contre la décision là. Mais, dire que celui qui est contre le pays, comme on met Jamana contre là, Kabou Fanata, que les espions. Parce que avec la qualification fait que tous les opposants des capitaines aux qualifications que le d'accord, ça veut dire que celui qui n'est pas d'accord avec Assimi ou capitaine ou général Tchani, autre qui a fakadi. Na oke dongo do avec ces pays là, mais ka tient des fois na. Wallahi billah, ni corona tchana ka avec ces pays là. Moi te dis ben quoi? Même tes enfants que tu mets au monde là, il y a des enfants qui ne sont pas d'accord avec toi. Donc, la pensée unique là ne marchera pas. C'est la première fois que je parle comme ça. Hein. La pensée unique ne marchera jamais. Nama boya ici qu'on a ici. Je m'arrête là. Que Dieu bénisse l'AS, que Dieu bénisse le Burkina. Capitaine, je vous aime beaucoup. Hein. Vraiment, vous êtes quelqu'un que j'adore. Mon amour pour capitaine est plus fort que tout, wallahi. Je parle au fond de moi. J'aime le Burkina, wallahi. Celui qui n'aime pas le Burkina, je n'aime pas la personne. Mamati Burkina fait n'est-il fait. Le Burkina fait. Je ne suis pas hypocrite. Quand je ne t'aime pas, je ne t'aime pas. J'ai dit que je n'aime pas Assimi Goïta, non. Je n'aime pas Assimi Goïta, mais j'aime le capitaine. C'est tout. Si je n'aime pas le capitaine, j'allais dire, mais j'aime le capitaine. Capitaine Kabini, tiens, là. Mais une décision, peine de mort, à Kaï. Ma femme, mais application, avec l'application, il faut la tout comme ça, il revoir quoi. N'a application qui est en tout cas là, ça va se retourner contre le capitaine même. Je suis désolé. Que Dieu protège le capitaine, que Dieu protège le Burkina. Au décombre. Mm-hmm.